agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji deumo aw munu ye danaya takadaka aw ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara hera la ka segi hera la dumunun kay berebereli kay nam mogo be dien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to ma no fe no e Amadou Maïgaye ajora joro la nyamogo ya ko fenfen ajora joro la kaniso ja mogo la ka mogo berebere ka koto mogo tala mogo te mindo ka nyeira mogo la anyo barade soro dunya la mukele kono ako ka aw bela jele la dunya silame munu me mali kono ani munu sigiro beno do dien jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe on damne na kaba o mana aw munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono agence Dunia akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke jugo nyuma kala on bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya aw ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma ubi tobe ka bla aw ka bulu ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jole olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bulu kuma do o ka busa ne de singa di agence Dunia Travel Service jenwan kele mimbe aw ka hiji ni aw ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station soma yafula kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Sogaleno anani wati na ka awfo ka kunyano ka fo aw bismillah walaina bamanakan kibaro konna la anga jamana kuntigi sina darme asme goita ay bina jamana nyama oromialde waganyi ka a bismillah yasa jenyo yo o ka seka ke jamana flow uluni nyonche ay si jamana o kuna foli jugu be taka nyeshi awma ame wati mne ko bi kuna foli kele o refa bono ka nyeshi ay si jamana ma Kasim Traoré alemna nyafol ke o kunye ka tajiko serafe bi sogmade na taji siterni keme shegni bi woro ni wolonfla o dona Bamako konna la ni o be jigisigi di malidenw ma tajiko o serafe tigelaw ka jelaje bamu mekeni o conseil supérieur de l'agriculture o baraw kera bi sogmade na jamana kuntigi o dagaro la marawol konna kibaram na tan ay gaw ko feno ko jagarta songo gelalen ko sabe abora fo wa bi wolonfla la kata era soro wa keme aniko o jana kai ani kitaka feno ko defu kurjeli o baro damena ko kan kibaro bena tan ay Nigeria jamana konna la ulika jobe ka ke yasa ka Nigeria ka don ko ka olu takabo sur Afrique jamana kono yorom na ni jugu ya ko ani ante dunan fe o walo nyonyole me ko sebe CPI procureur régional Karim Khan ko nyangi ni bina akamba ko ayera jogo jugaro srafe o jalaki binanu akan ka nyashi musulaka o chama manunu de anga wulana kuna folla bakulba do ye amna kuna fol wara fara munun kan soni kan nyafal ke awye ayo soko ko nyuma jani ki wara sara bela jelen sanfe benen jamana katama okona la kase farafna jamana chamo ma bi sogomada ene nafo akun lasira chogumuna anga jamana kuntigi journal d'armée asme goita ka sangani klega nege keta ani saba kumoye aye beneko ka jamana kuntigi ni oromial de wadanyi ka bismillah mali faba kona Bamako pangulu jigoro morbo kita o keneka ma ba flo kelen ka nyoyo ke anga jamana kuntoko donglu fukata se bina jamana hymne national olu kera ka baraw ka olu nundo
kɛnɛ mun kan ni jamana kuntigi filaw u ye ɲɔgɔn fo ka ɲɔgɔn bɛrɛbɛrɛ bisimila ko ɲuman k'o da ɲɔgɔn kan ni ka sɔrɔ ka u kunda jamana ɲɛmaa ale ka baarayɔrɔ kan kuluba baaraw bɛna taa kɛ bɛnna jamana ani fo ka taa se mali jamana ka boloɲɔgɔnmaw o bɛ se ka bila sen kan cogo min na jango ni waati in na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa sɔrɔ o kɔnɔna la cogo min na tajiko sira fɛ ka se ka jigisigi di malidenw ma baw bɛɛ lajɛlen k'a fɔ tile fila in na tajiko gɛlɛya tun bɛ ka nalen aranw tun bɛ ka jɔ ka caya o siratigɛ de la bi sɔgɔmada in na a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko taji sitɛrini 867 o donna bamako da fɛ ko o mun bɛ jigisigi di malidenw ma k'a fɔ tajiko nɔgɔya bɛna don a la kosɛbɛ jango ko bilankɔrɔ bɛna kɛ an bolokɔrɔ bi sɔgɔmada in na sɔgɔmada kanɲɛ 5 waati a yɛrɛ la k'a fɔ ko taji sitɛrini mun donnen filɛ nin ye u kun lakɔlɔsilen no convoi an ka finitigilakaw fɛ olu mun ni u bɛ wulikajɔw la yaasa taji bɛ se ka don bamako ani mali dugubaw caman kɔnɔ ka se ka taa taji di malidenw ma mali fan bɛɛ lajɛlen maaw ka se ka o magoɲɛciw ka o ɲɛnabɔ DCC maaw fo ka taa se douane polisilakaw ninnu bɛɛ lajɛlen k'a fɔ k'u bɛ baara la tile waati bɛɛ lajɛlen dɔgɔkun bɛɛ lajɛlen ka se ka taji ko ka a teliya taji ka se ka di malidenw ma ani ka bilankɔrɔ bila maaw ka se ka taji sɔrɔ wa ko wulikajɔw bɛ ka kɛ taji mun n'a donnen filɛ nin ye a ka tilan a tilancogo la yaasa bamakokaw malidenw ka se ka lafiya tajiko la wa ko nin ye jamana ɲɛmaaw ka fɛlɛ ni wulikajɔw ye su ni tile u bɛ baara mun na yaasa taji bɛ se ka di malidenw ma maaw ka se ka taji sɔrɔ a la kosɛbɛ diɲɛ bɛ danko min na ko bi an bɛ kunnafoli kɛlɛ la ka fara bamanciya wale ni jɔya kɛwale tigilamaw olu kɛlɛli kan kunnafoli kɛlɛ o baara ka bon kosɛbɛ a ye mɛn k'a fɔ ko jamana dɔw de bɛ ka o ɲɛsin AES jamanaw ma k'a fɔ k'u bɛ anw kɛlɛ kunnafoliko sira fɛ bawo ko AES jamana ɲɛmaa sabaw ye hakilina mun ta an ye sira mun ta an ye faraɲɔgɔnkan mun kɛ ka se ka an kologiriya ka ɲɛtaa sira bɔ o de ma bɛn juguw ma n'u bɛ k'a ɲini ka an kɛlɛ suguya bɛɛ lajɛlen na kunnafoliko o kɛlɛ sira fɛ Kebamate fan fɛ Kasim Tarawele ale ye sɛgɛsɛgɛli dɔ kɛ a ko kan ka jɛngɛw lajɛ. An filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bɛɛ b'a dɔn bi k'a fɔ diɲɛ kɔnɔna na kunnafonidi nafa a ka bon kosɛbɛ kuma tɛ ni bɛɛ lajɛlen kɛlen don k'i ka kunnafonidi minɛnw olu matarafa kunnafonidilaw olu k'a dɔn k'a fɔ ko u jɔyɔrɔ ye min ye sabula bi diɲɛ kɛlen don min ye bɛɛ lajɛlen b'a fɔ k'a daja i ka jamana la k'a daja i ka sigida la k'a daja i ka kabila la o hukumu kɔnɔna na Mali kunnafonidilaw ka soba n'o ye maison de la presse ye a bɛ kalo damadɔ bɔ ale ye hakilina dɔ sɔrɔ farafinna kunnafonidilabaw a n'a jamanabaw olu ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ Mali kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ ka kɛ nin ye u ka hakili jagabɔ kɛ yaasa cogo min na min ye farafinna yɛrɛ ka filɛlan sɔrɔ a yɛrɛ ka kow la hakilisigi ni basigi o kɔnɔna na o la sa Bamako yan juin kalo tile 3 ka taa se a tile 6 ma fɛrɛkɛnɛ in a sigira farafinna jamana caman nana nka babu kuncɛ waati bɛn kɛra min kan o ye ka filɛlan wɛrɛ don bibi na min ye kunnafoni dicogo la an ka jamanaw kɔnɔ sabula mun nana ye k'a fɔ fɛn o fɛn bɛ yen n'o ka ɲi fɛn o fɛn n'o ye ɲuman ye fɛn o fɛn bɛ farafinna nafa o tɛ fɔ dɛ degun minnu bɛ yen majɛ minnu bɛ yen kɔlɔlɔ minnu bɛ yen o de la k'a daminɛ babu in daminɛ don fo ka taa s'a kuncɛli ma miirina min tun bɛ ka ɲini kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen fɛ o de ye an ka se ka bɛn ko la ko min b'a to an bɛ se ka an ka kibaruyaw di cogo min an bɛ se ka lamɛn cogo min an yɛrɛ bɛ se ka fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan cogo min bolonɔ bilala sɛbɛn min na n'o o ye Bamako welekan ye welekan in sinsin o kan jamana minnu maaw nana maa minnu bɛ n'olu ma kɛnɛ sɔrɔ minnu ko k'u ka ŋaniya ɲuman bila ka na bɛɛ lajɛlen bɛnna ka sa ko k'a lajɛ ten fale u ka don ko la o de la kabini ko daminɛ don Mali fanga ɲɛmaa n'o ye général de division Abdoulaye Mayiga ye ale ye kɔnni kɛ k'a sababuya kɛ kibaruya min bɛ ta ka ɲɛsin an ka jamana ma an ka jamana kɔnɔ kibaruyaw bɛ di cogo min ye diɲɛ magobacigiw ka kibaruya fɛ diɲɛ senkolaw ka kibaruya fɛ diɲɛ jamanabaw ka kibaruya fɛ o tɛ kibaruya di cogo ye ale bolo Abdoulaye Diop n'o ye Mali ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri ye ale fana y'o kuma kelen fɔ misali taara mun kan bingali min kɛra Mali la yan n'o kɛra avril kalo tile 25 o fɛnsɛncogo o ɲɛfɔcogo o lakali cogo o welela ko minnu na ani wulikajɔ minnu kɛra o kɔfɛ fo ka taa se wolomasiri tabaw ka cɛsiri ni niminanja minnu kan da tɛ ka don o la tuguni Kidali bɛ dabolo min na bi
daci ka don la tuguni armée bɛ ka se min sɔrɔ bi o kuma si tɛ ka fɔ mun yirala maaw la Mali bingɛra kan Mali dɛsɛra Mali holomasiri tabaw bingɛr'u kan u ka ɲɛmaaw sara maa caman sara k'o de yirala diɲɛ na k'a sɔrɔ a don wulikajɔ ni se min kɛra o ma fɔ yaasa o fɔcogo ka ɲɛ o kɛcogo ka ɲɛ fɛɛrɛ ka sɔrɔ o la farafina kunnafonidilaw bɛnna o de ka Bamakɔ yan nka a ko kan ka kɛ sira minnu fɛ a kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ laɲini minnu b'a ko la yaasa min ye farafina ka kisaw bɛ se ka lakali cogo min na ka ɲɛ laɲini kun ye o ye bɛn kɛra o la sa tɛgɛnɔ bilara sɛbɛn na sɛbɛn min kɛrɛnkɛrɛnnen don bi n'o kan ka cari fa bɛɛ lajɛlen fɛ minnu bɛ n'olu nana minnu bɛ n'olu miirina don minnu bɛ fɛ farafina yɛrɛ ka se ka yɛrɛ ka kibaruyaw di ka tɛmɛ kibaruya juguw kan ka tɛmɛ kibaruya jatigintanw kan ka tigɛ tɔgɔcɛ kibaruyaw kan ko ka o fɛɛrɛ sigi sen kan laɲini kɛkun ye o ye Bamakɔ o tun y'a siɲɛ fɔlɔ ye hakili jagabɔ bɛ ka kɛ ko in bɛ se ka kɔtɔrɔma bɔ cogo min na ka tila ka fɛɛrɛ kɛnɛ wɛrɛ sigi tuguni n'a da bɛna kɛ san o san o kan ka kɛ jamana minnu na o dantigɛlu baaraw fana labɛnw bɛ sen na ka kɛ ni lajɛ a kɛbaw a n'a laɲinibaw olu ka kunnafoniw ye. ko sera la l'agriculture tan woro kɛra bi sɔgɔmada in na jamanakuntigi dayɔrɔ la Kuluba kɛnɛ mun ni a ɲɛmaya kun bɛ jamanakuntigi bolo ale mun yɛrɛ ye cikɛlaw ka sigi o ɲɛmaa ye ni o ye chef supérieur de l'agriculture ale ye o sigi ɲɛmaa ye ka sanga ni samiya daminɛw la wulikajɔ mun ni a bɛ kɛ cikɛko la ani bilasiralikan mun bɛ jamana ɲɛmaaw bolo ka se ka o ɲɛfɔ cikɛlaw ɲɛnɛ ani baara bɛ kɛ cogo min na bawo bɛɛ lajɛlen ma dɔn k'a fɔ an ka jamana ye cikɛ dugu ye o kɛnɛ in kan premier ministre ale tun bɛ o kɛnɛ kan fo ka taa se an ka jamana gouvernement maa caman ma ministre mun ka ca o ɲɛsin bɛ cikɛkow ma baganmara ni mɔni ni a ɲɔngo fo ka taa se ministre mun ka ca o ɲɛsin bɛ baloko bilankɔrɔ sécurité alimentaire ani APK mun ɲɛmaaw cikɛlaw ka kulubaw ɲɛmaaw ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin kɛnɛ in kan ɲinan san tan u y'a kɛ k'a fɔ ko samiya mun ni a daminɛtɔla filɛ nin ye wulikajɔ mun ni a kan ka kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ fɛlɛn dabali mun bɛ u bolo ka se ka ni samiya in k'a kunbɛn jaabi ɲumanw ka bɔ kumaw b'o u kan a kɛnɛ kan an ka jamanakuntigi a kɛlen ka kɔrɔfɔ ta a y'a ka nisɔndiya yira baw ko cikɛlaw ka ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen nalen nin kɛnɛ kan o b'a yɛrɛ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen hakilina ye mun ye bɛɛ ka laɲini ye mun ye o de ye dun ka fa bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ an bɛ se ka an yɛrɛ balo fo ka se ka jamana wɛrɛw balo cogo min na an ka jamana ye cikɛ jamana ye ni bɛɛ lajɛlen bɛ o dɔn o siratigɛ de la wulikajɔ ni hakilina kɔrɔlen mun bɛ yen nɔ ka hakilina kuraw ta ani farankanw majɛ minnu bɛ yen ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa laɲini ye jumɛn ye cikɛ ko ka se ka yakubaya ka balo ko ka o sabati an ka jamana kɔnɔ jamanakuntigi y'a yɛrɛ k'a fɔ jamana ɲɛmaaw ye fɛlɛ kura mun ta ani ka wulikajɔ mun kɛ yaasa ka cikɛlaw dɛmɛ i n'a fɔ hakilinaba mun bɛ jamana ɲɛmaasow ka baarakɛminɛ mun bɛ yen ni o de ye mali kura ɲɛta sira ka bɛn san 2063 ma ko o hakilina ye cikɛko don bala kosɛbɛ ani hakilina wɛrɛ bɛ yen ni o ye programme stratégie nationale de l'émergence développement durable SNIDI mun ni o bɛ daminɛ san 2024 ka taa bila san 2033 ni hakilina ninnu bɛɛ lajɛlen ye cikɛko don bala kosɛbɛ o de la nin siratigɛ kɔnɔna la jamanakuntigi ani fo ka taa se cikɛlaw ka minisiri a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko kɔɔri angɛrɛ kɔɔri gɛrɛni mun bɛ yen nɔ ni o ye kɔɔrikisɛ ye o sanda a bilala dɔrɔmɛ 60 la ka se ka cikɛlaw u ka se k'u ka baaraw kɛ fɛn mun ye angɛrɛw ye angɛrɛ mun ni o ye tubabu nɔgɔw ye ka o bɔrɔ 50 bɔrɔ k'o kɛ 3,000 ye ani an ka farafin nɔgɔw o 50 bɔrɔ o ye 600 ye ani ko fo ka taa se an ka sumankisɛ minnu bɛ yen nɔ hakilinaw kɔnɔna la yɛrɛ la k'a fɔ kaba sumankisɛ mun bɛ yen ni o ye kaba hybride ye kaba mun ni a ka teli kosɛbɛ ko o ye o sumankisɛ kilo bila 300 la ani fo ka taa se ko hakilinaw bɛɛ lajɛlen taara an ka cikɛlaw u bɛ kɔɔri 100 sara la 10 mun ka o bila tulu mun bɛ bɔ ani fo ka taa se bagan dumuni dilaw yaasa an ka bagan maralaw fana bɛ se ka yakubaya cogo min na kɔɔrisɛnɛnaw ka o 100 sara la 10 in ko kumaw bolila o kan kosɛbɛ yaasa bagan maralaw bɛ se ka nafa sɔrɔ u ka baganw na ani fo ka taa se an ka jamana kɔnɔna la san tɛmɛnenw jaabi ɲuman minnu bɔra cikɛlaw ka minisiri i da don o jaabiw bɛɛ lajɛlen na ko o ɲɛfɔ ko o bɛ maa mun nafa an ye sumankisɛ mun sɔrɔ an ye kɔɔri mun sɔrɔ ani fo ka taa se sogo
nɔnɔ ani fo ka taa se an ka jɛgɛ ye mun ladon samiya tɛmɛnen kɔnɔna la ko o bɛ maa munafa wa ɲina san ta ye baaraw bɛ ka kɛ jaabi ɲuman mun bɔra kɔrɔlen ka se ka dɔ fara olu bɛɛ lajɛlen kan wa k'a ti ɲɛ fo jamana ɲɛmaasow ani cikɛlaw ka kuluw ka boloɲɔgɔnmaw ka a kologiriya yaasa nafa ye mun ye maliden bɛ se ka dala dumuni ani ka bilankɔrɔ bila an kɔrɔ an ka jamana kɔnɔna la wa ko wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ ka se ka subvention ka dɛmɛ don cogo suguya bɛɛ lajɛlen na cikɛlaw ma yaasa u bɛ se k'u ka ci kɛ ani ci mana ban u ka se ka ci tɔnɔ bɔ ko o siratigɛ dɔ kɔnɔna la jamana ɲɛmaaw san o san u bɛ sanni kɛ malosɛnɛnaw bolo fo ka taa se tɔni 26 hakɛ ma yaasa malosɛnɛnaw bɛ se ka nafa sɔrɔ o la ani kɛnɛbaw fana taara k'a di malosɛnɛnaw ma fo ka taa se Fonds national d'appui à l'agriculture dɛmɛbolo mun bɛ yen ni o ye nafolo ye k'a di cikɛlaw ma kumaw kɛra nin bɛɛ lajɛlen kan ko ni nin bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka sanga ni jamana ɲɛmaaw ka hakilina ɲumanw ye laɲini min bɛ u bolo an ka dun ka fa ka se ka sabati ka se ka kɛ farafinna jiginɛba ha ka ja diɲɛ kurukara yɛrɛ ka balo di jamana wɛrɛ ma wa ko nin sigiba in a kɛra nisɔndiyakoba ye bɛnkanw sɔrɔla bɛnkan mun ni a bɛ yɛlɛma kura don an ka cikɛko la ka taa n'a ye diɲɛ sɔrɔ cogo kuraw fɛ modernité ani fo ka taa se ka wulikajɔw kɛ malidenw bɛ se ka lafiya baloko la cogo min na fonction publique ko tali dɔw daminɛna o kɔnɔna la tali mun ni o bɛ tali kɛ kalanko fo ka taa se kɛnɛyako ma o taliba fila mun ni o baaraw daminɛna a lansera maa minnu ni olu bɛ fɛ ka o concours nin kɛ ko minnu ta ye kalanko ye ni o ye kalanfaw ye ka se ka don fonction publique kɔnɔna la olu ka sɛbɛnfura doli dossier ladonni o bɛ daminɛ juin kalo tile 15 san 2026 in ka taa bila juillet kalo tile 17 la sɛbɛnfuraw bɛ don académiw olu kɔnɔna la Bamako ba bolo fan fila bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la minnu bɛ fɛ ka kɛnɛya ko o concours kɛ yaasa ka se ka kɛ foroba cɛkɛlaw ye fonction publique olu ka sɛbɛnfura donniw bɛ daminɛ juin kalo tile 9 a daminɛna bi wa k'a kun bɛ cɛ juillet kalo tile 10 ko maa fɛn fɛn bɛ fɛ ka taa ni concours fila in na ni o ye kalanko ani kɛnɛyako ye bɛɛ lajɛlen ka t'i ka sɛbɛnfuraw don yaasa ka se ka taa u garisɛgɛ sifilɛ ka don foroba ca ninnu na kebakaw fɛ yen nɔ commissariat de police mun bɛ yen nɔ u ka wulikajɔw kɛra sababu ye ka o tɛgɛ da siganama maa 4 kan maa minnu ni maramafɛnw minɛna u bolo keba commissariat de police ni o ye commissaire Jaturu Dambele ale n'a ka cɛbalenw u ka wulikajɔ de kɛra sababu ye a ka brigade de recherche mun bɛ yen sibiri juin kalo tile 7 u ka larawuli de kɛra sababu ye ka taa u tɛgɛ da siganama maa 4 kan maa ninnu minɛlen k'u ye maramafɛnw sɔrɔ u bolo maramafɛn minnu bɛɛ lajɛlen b'a yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛ bingani ni a ɲɔngo de la wa ko in kɛra nɛgɛ kanɲɛ 11 waati yɔrɔ mun bɛ ni o ye kereko fo ka taa se Sansato ko u taara ni maa ninnu minɛ pistolet automatique fabrication artisanale ani fo ka taa se chargeur ni cartouche ko o ye o minɛ u bolo ani fo ka taa se u b'a fɔ ma ko fusil à pompe o fɛnɛ minɛna ni maa ninnu bolo muru ani minɛn wɛrɛ minnu bɛ yen nɔ ni u b'u ka bingani wale ni a ɲɔgɔnw kɛ n'a ye polisilakaw ye nin bɛɛ lajɛlen de minɛ ni maa 4 ninnu bolo maa minnu ko ni u susanga b'a daminɛ san 29 dɔrɔn na ka taa bila san 32 la a bɛɛ lajɛlen ye sifinnakaw de ye o siratigɛ de la polisiw ye u bila kiiritigilamaw ka bolo kan sɛgɛsɛgɛli ni larawuliw bɛ sen na yaasa ka se ka a kow sɛgɛsɛgɛ maa ninnu ni maa wɛrɛ minnu bɛ baara la o ka se ka bugunatigɛ yaasa ka ni réseau in ci ka kɛɲɛbana lamini maaw o n'u bololafɛnw k'u lakana kebamate fan fɛ ka fiɲɛ ni bɔ an senkɔrɔ ka sɔrɔ ka tɛmɛ n'an ka kibaratɔw ye bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la Gawkaw fɛ yen nɔ moto Jakarta sɔngɔ gɛlɛyalen don kosɛbɛ nin waati in na ko kabi jamana ɲɛmaaw ye fɛlɛ ta k'a fɔ motoba minnu ni o cylindre ye 125 cm3 kibu la ko ka olu bɔli lajɔ
sigidaw di ɲɔgɔn cɛ minnu tɛ dugubaw ye o hakilina de kɔnɔna la ko Gawo marabolo ɲɛmaaw olu fana ye nin hakilina ta o siratigɛ la yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko moto jakarta balila ka bɔ 75,000 la ka taa yɛrɛ sɔrɔ fo 150,000 la o ko de kɛ mɛ ka maaw dabali ban kosɛbɛ o siratigɛ la Gawukaw y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛ wele bila marabolo ɲɛmaaw ma ani fo ka taa se jagokɛlaw ka ɲɛmaaw fɛlɛn dabaliw bɛɛ lajɛlen ka kɛ yaasa maaw ka se ka moto in sɔrɔ ka t'u magoɲɛciw la Kulukorokaw fɛ yen nɔ ji litiri 700 o de tilanna maaw ni ɲɔgɔn cɛ ka bɔ mai kalo tile 29 kana se juin kalo tile 5 ma bawo ko an bɛ waati min na bi jiko gɛlɛya o de bɛ yen nɔ funtɛnilaw ta kumaw jango maa minnu ni olu bɛ kulu sanfɛ yɔrɔw la o siratigɛ la Kulukoro protection civile maaw ye wulikajɔw boloda ka sanga ni marabolo ɲɛmaaw olu ka hakilinaw ye yaasa ka dɛmɛ don maaw ma jiko gɛlɛya bɛ maa minnu kan arala k'a fɔ maa 70 ani 392 dɛmɛ dora olu de ma Kulukoro kin caman kɔnɔ ka ji di u ma wa ko wulikajɔw bɛ ka kɛ yanni samiya ji ka bonya ka jiko gɛlɛya waatiw tɛmɛ ka se ka maaw magoɲɛ jiw ka o d'u ma u ka se ka nin waati in ka ala tɛmɛ Kayikaw fɛ yen nɔ wulikajɔw kɛra ATT-bugu maaw fɛ yaasa ka digɛnw bɔ kanivow ni a ɲɔngow samiya ɲɛbila ji kana don maa si fɛ ka tiɲɛni kɛ a yɛrɛ mɛ k'a fɔ Kayi sifinnakaw ka hakilina de don jango k'i mun bɛ ni o ye ATT-bugu ye o sifinnakaw ye wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ ka fara sifinnakaw ka jɛkulu kan yaasa sifinnakaw jɔyɔrɔ ka bonya sigida walima marabolo ɲɛtaa baaraw la ka nin baara in kɛ Mayinakaw fɛ yen nɔ maaw dusukun yɛrɛyɛrɛla ka sabu kɛ fiɲɛ lahawta dɔ nana Beremasu fiɲɛ mun ni a fanga bɔnna kosɛbɛ kibaruya yɛrɛ k'a fɔ ko fiɲɛ in kɛra tɛnɛdon a mun kɛra sabu ye nɛgɛ kɛ 17 ka jiriw bɔgɔti ani ka maa caman olu ka sow ko o foron wa ko cɛnniba mun kɛra o de ye maaw siran kosɛbɛ Beremasu dugu kɔnɔna la nka ko cɛnni kɔni a ma maa nin to nka fɛn mun ye fiɲɛ fanga o de bonyana kosɛbɛ o siratigɛ la dugudenw u bɛ siran ni yɛrɛyɛrɛ danna bi ni ka yɛrɛ k'a fɔ k'u b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ fɛlɛn dabaliw ka kɛ yaasa ni fiɲɛ lahawta n'a ɲɔngow bɛ se ka kisi ka bɔ a kɔlɔlɔw ma dɛfu baara mun kɛra a kimɛli o correction baaraw daminɛna Kayi ani Kitakaw fɛ yen nɔ académie maaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u ye dɛfu correction o daminɛ mun kɛra juin kalo in na ko wa ka sanga ni marabolo 2 in kɔnɔna ye ɲɛmaaw yɛrɛ k'a fɔ ko correction kɔni bɛ ka kɛ a bɛ ka kɛ a kɛcogo la wa a tacogo ka ɲi o siratigɛ de la ko wulikajɔw ani lakɔlɔsiliw u bɛ ka o de kɛ yaasa sɛbɛnfura ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na ka sɔrɔ a ma kɛ ni degun ye ka sɔrɔ gɛlɛya fana ma kɛ a kɔnɔna la kɔkan kibaruyaw bɛna taa ni an ye Senegalikaw fɛ yen nɔ Senegalikaw ka kiiritigilamaw minnu bɛ ni o ye tribunal criminel ye olu ye jalaki bin dinɛ ɲɛfɔla dɔ kan ni o ye karamɔgɔ dɔ ye kunungo tɛnɛ ko Serenge Kadime Mbake ko k'a yɛrɛ k'a fɔ ko karamɔgɔ in jalaki mun binna a kan ko a nɔ yera jogojuguya la ka ɲɛsin bɔgɔtigi caman ma jango bɔgɔtigi minnu ni olu sisanga ma se ko pédophilie musolaka 28 ɲɔngo ko dɔw yɛrɛ a ka kalandenw ye o de jalaki bin bɛ nin karamɔgɔ in kan a jɔlen kiiritigilamaw ɲɛkɔrɔ ko karamɔgɔkɛ y'a yɛrɛ k'a fɔ jalaki mun binna ale kan a t'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna la o siratigɛ de la sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ kiiritigilamaw fɛ Senegal jamana kɔnɔ yaasa ka se ka nin ko in kiiri kɛ ka se a dan na Niger ni Benin gɛlɛya mun tun bɛ o ni ɲɔgɔn cɛ ni a kɛra sababu ye ka dancɛw dacogo jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ko gɛlɛyaw bɛ ka wuli bawo juma tɛmɛnen juin kalo tile 5 Niger premier ministre ni o ye Ali Mamane Lamine Zeni ye ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a ye kulu bila sen kan kulu mun n'a bɛ kɛ sababu ye ka fɛlɛn dabaliw kɛ yaasa dancɛw bɛ se ka dayɛlɛ Benin jamana ni Niger jamana ni ɲɔgɔn cɛ bawo ko dancɛw datugulen don kabi san 2023 gɛlɛyaw ni politiki ko ka sanga ni wulikajɔw ye kumaɲɔgɔn ninnu kɔnɔna la maaw sigin bɛ ka jaabi ɲuman kɔnɔ Benin jamana ni Niger ka jɛɲɔgɔnya la Nigeria jamana ye a yɛrɛ k'a fɔ k'olu bɛn'u ka maa 1000 ɲɔngo ka olu de labɔ Sudafriki jamana kɔnɔ bawo ko Sudafriki jamana bɛ ka juguya kan minnu an tɛ dunan fɛ xénophobie ka o wale mun ta ka da jamana wɛrɛ maaw kan ni Nigeria jamana maaw ye gɛlɛya sɔrɔ a la kosɛbɛ o siratigɛ de la Nigeria jamana yɛrɛ k'a fɔ olu bɛna fɛlɛ bɛɛ lajɛlen kɛ k'u ka maaw ta ka bɔ n'a ye jamana in kɔnɔ Congo RDC jamana kɔnɔ ka yɔrɔ mun bɛ yen nɔ ni o ye province de Ituri ye ni Ebola banakisɛ a ɲɔɲɛlen bɛ yen kosɛbɛ o siratigɛ de la diɲɛsigi naani tɔnba u ka commissaire mun bɛ yen nɔ ni olu bɛ bana kɛlɛli o kɔɲɔ bunakun kan ani ka se ka bɛɛ lajɛlen kɛɲɛ
u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko dɛmɛ bɛna ta ka se Kongo jamana ma fo ka taa se euro wari miliyɔn 5 ɲɔngo yaasa Kongo jamana ka se ka a kologiriya minɛn ni furaw u ka se ka kɛ ka ni banakisɛ in ka a kɛlɛbaw ko bana in a fanga bon kosɛbɛ. Sudafiriki jamana kɔnɔna la maaw gɛnni baaraw bɛ sen na bawo Sudafiriki jamana ye sariya mun ta ni a bɛ ka dunanw ka olu gɛn kosɛbɛ wa a mɛ k'a fɔ dunanw bɛ ka damatɛmɛ wale dama de sɔrɔ Sudafiriki jamana kɔnɔ jango jamana kɔnɔdenw minnu bɛ yen nɔ ka bɔ Ghana, Nigeria, Mozambique ni a ɲɔngo juguyakanw ani an tɛ dunan fɛ xénophobie kumaw dama de bɛ ka ɲɛsin maaw ma ko o juguyakanw ni o walew kɛra sababu ye ka Mozambique jamana maa 5 ka o nin to a damatɛmɛ walew fɛ o siratigɛ la ko wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ yaasa ni juguyakan ninnu ni an tɛ dunan fɛ ninnu ka se ka a hakilina in ka a kɛlɛ. Iran jamana ye a yɛrɛ k'a fɔ kunungo tɛnɛ ko olu bɛna u ka susuluw jɔ ka ɲɛsin Israɛli jamana ma bawo ko hali n'a sɔrɔ mugu ni kisɛ jɔliko kuma kun fɔra tile fila in na jamana filaw tun bɛ k'u ɲɛsin ɲɔgɔn ma ka sɔrɔ mugu ni kisɛ jɔli kun kɛra kabi avril kalo la u tun ɲɛsin ɲɔgɔn ma ka sanga ni nin waati in ye jamana fila bɛɛ lajɛlen tun bɛ ka fan dɔ in jalaki ko olu de ye susuli dabɔ nka Iran yɛrɛ k'a fɔ olu bɛna u ka susuli jɔ nin waati in na nka ni Israɛli ye susuli kɛ u fana bɛna ta sara a ko la. Hongrie jamana wasadenw olu ye sariya ta ka yɛrɛ k'a fɔ ko 100 sara la u bɛ 40 bin ka bɔ u ka saraw la ka a don jamana kun ka sanga ni jamana musakako o walew ye. Wasadenw minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ jamana ɲɛmaaw fanfɛ wasadenw ni o ye Tiza ye fo ka taa se fanga sinaw nin bɛɛ lajɛlen de ye kan kelen fɔ nin ko in na. Wasaden maa 100 ani maa 89 u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ k'a fɔ u sɔnna nin hakilina in ma 100 sara la 40 ka bin ka b'u ka sara la k'a kɛ ka jamana baaraw kɛ. Diɲɛ sere naani kiribonba Cour pénale internationale CPI procureur mun bɛ yen nɔ ni o ye Karim Kane ye jalaki binnen no a kan k'a fɔ ko a yera harcèlement sexuel jogojuguya jalako sira fɛ ka ɲɛsin musolaka caman ma ni maa kofɔlen mun ni ale dɔn bɛ k'a ye k'a fɔ ale de bɛ kiriko ɲɛmaaya la nka ni jalaki kofɔlen binna a kan ko o de bɛ kɛ mɛ ka maaw kamana gan biro mun bɛ yen nɔ ni olu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ ka contrôle kɛ CPI kɔnɔna la o maaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ k'a fɔ u ye bɛnkan sɔrɔ wa u ka kulu mun bɛ yen nɔ ni olu ye maa mafalenbaw ye kiriko bunakun kan u ye sɛgɛsɛgɛliw de kɛ fɔlɔ ka jalaki mun ni a binna ni maa kofɔlen kan o y'a ye k'a fɔ jɔngɔla don bagama kɛ a ma a nɔ bɛ ko dɔ la yanni kiri kun ka cɛ o siratigɛ la yanni a ka kiri ka kɛ k'u bɛ Karim Kane k'a ka baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɔngiri CPI kɔnɔna la bawo ale ka baara ye ka se ka kiri lajɛya nin na ɲɔngo walew man ka ɲɛsin a ma ko fo kiri ka kɛ ka se a laban na n'o tɛ a tɛ se ka baara foyi kɛ CPI kɔnɔna la nin kuma in na. Ni ne bɛ dan siri an ka wula in na bamanankan kibaru la minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan lase aw ma ka aw fo ka koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen don an na a ni ce jani sugantili la yaasa ka se ka kibaru sɔrɔ Mali ani diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen kan an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan nɛgɛ karafew tun bɛ Keba Jalo bolo a kan bɛn. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu o wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye. Sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka